An balima ani ɲakuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye nin dɔgɔkun daminɛ la 4e arrondissement policiers ale ni brigade spéciale d'investigation mɔgɔw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka baara dɔw boloda baara minnu senfɛ u bɛna yɔrɔ caman woloma walasa ka u tɛgɛ da maramafɛn dɔw kan o ko sababuya la u kɔni sigala du dɔ de la quartier Mali la u ka baara kɔni tara se nin du in ma nka u do yɔrɔ in kɔni kɔnɔ baarakɛlaw olu kɔni fɛnɛ bɛɛ bolila k'a tɔ to yɔrɔtigi kɔni kelen a yirala k'a fɔ ko nin du in kɔni kɔnɔ marifaw de bɛ dilan yen nɔ ale ni marifakisɛw fɛnɛ an ka finitigiw kɔni ye marifa dilanna minɛ sabula a bɛ ka nin kɛ ko sariya t'a bolo marifa dilanna in kɔni ale ye a yɛrɛ ɲɛfɔ ni sɛbɛn dɔ ye sɛbɛn kɔnɔna na a yiralen dɔ k'a fɔ ko marifa dilanna in fa ni o tanyalen don ale de bɛ se ka bamanan marifaw dilan ale ni k'u feere sɛbɛn in kɔnɔna la cɛ in kɔni ale tɔgɔ fosi de t'a kɔnɔ o ko sababuya la an ka finitigiw kɔni olu ye jalaki biye a kan sabula a tɔgɔ tɛ sɛbɛn in kɔnɔ o ye kelen a fɔlen don sɛbɛn in kɔnɔ fɛnɛ ko bamanan marifaw de bɛ se ka dilan ale ni k'u feere ale dun ka marifa dilanlen ninnu na bamanan marifaw b'a la ale ni marifakisɛ suguya wɛrɛw ale ni pistolew kɔni fɛnɛ caman o ko kɔni sababuya la cɛ in ale minɛla ka bila u bolo yen nɔ fɔlɔ kibaruya mana bɔ nin kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye Mali burufeerelaw olu kɔni taara baarabila la baarabila min bɛ daminɛ bi ne ka taa a bila sini na o mɔgɔ ninnu ka fɔ la olu ka baarabila sababu tɛ dɔwɛrɛ ni k'u ka nisɔngoya yirɛ ka d'a kan tɔɔrɔ caman de bɛ olu kan u ka baara in na ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ farini bɔrɔ sɔngɔ o yɛlɛnnen don kojugu o sababuya la olu tɛ ka tɔnɔ bɔrɛ sɔrɔ u ka baaraw la olu kɔni bɛna ni tile fila baarabila in kɛ o kɔfɛ ni ka baara daminɛ nka buru kala sɔngɔ kɔni o bɛ bɔ 50 la ni ka taa bila 60 la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la